aw ye maa miliyɔn caman ye ka Maliba TV1 ale ka kunnafoni sitelema o kɔnɔ a y'aw bisimila o waati selen kan min ye kiiri tɔgɔla dɔgɔkun o baara kɔni foroba dalela kiiri ni jo sariya minisiri Mahamudu Kasoge ale kɔni fɛ kunungo tɛnɛ février kalo tile 9 san 2026 min baaraw kɛra Bamakɔ ɲɔgɔn dalajɛ soba o kɔnɔna n'o ye CICB ye a baaraw kɔni bɛ to senna fo février kalo ale tile 14 san 2026 ɲinata dakunba bɛna kɛ min ye o de ye kiiri ni jo sariyaw ka bɛn bi tile ale waati kɔni ko kuraw ni a yɛlɛmabaw kɔni olu nasira ma ka da kiiri kɔni bonya n'a karama a n'a mangama kan maa caman kɔni yira kɛnɛ kɔnɔ ka daminɛ marabajɛkulu la dɛmɛ kɛbagaw musaka bɔli nasira fɛ ani fɛɛrɛ tigɛliko nasira fɛ ani kiiri baarakɛla wɛrɛw kɔni olu caman min bɛ ko in kɔni maa mafalenba n'o bɛ tali kɛ Bubakari Jarala ale kɔni yɛrɛ ka fɔ ko bɛna wulikajɔ kɛ yaasa ka ɲɛfɔli kɔni kɛ maaw ye kiiriko nasira kɔni o bunako kan ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka kɛrɛnkɛrɛnla kiiri kɛbagaw ani kiiridenw ka se ka olu kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na danaya u ka segin ka na u ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya ni jɛɲɔgɔnya o nasira fɛ. Jamana ale kɔni bɔra ka golomasiri taba bolofara 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko olu kɔni sɔn bolimafɛnw na n'o ye maadoni bolifɛnw olu kɔni nasira ye a bɛ polisiw ani gardiw kɔni olu kɔfɔ olu kɔni ye mɔbili 57 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko o kuraw kɔni olu sɔrɔ min tilala u ni ɲɔgɔn cɛ a baaraw kɔni foroba ɲɛnajɛ kɛra École nationale de police o jabala la kunungo tɛnɛ février kalo tile 9 san 2026 min baaraw kɔni kotiga tun bɛ jamana kɔnɔ lakana ko ni kasara ko ministre général de division Daoud Ali Mohamedun ale bolo ko u ka ni wulikajɔ in kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka ni bolimafɛn kofɔlenw ɲini ka di fintigilakaw ma u ka se ka jamana kuru kara fan bɛɛ lajɛlen kɔni lakanali ko o kalanso ka don ɲɔgɔn na ni ka a bɛn ni ɲɔgɔn ye ko a baaraw bɛ tali kɛ o de nasira fɛ ka sanga ni jamana kɔnɔ lakanako ni kasarako kɔni o kunbɛnli minisiri ale ko Mali fintigilakaw kɔni ko u ka wulikajɔ ni cɛsiri fanga kɔni o bɛ dɔn ni sira min ye o ye minɛn minnu bɛ ɲini ka d'u ma o minɛnw caya ani u ɲumanya. Kɔkan kibara kɔni o siratigɛ fɛ min ye Burkina Faso ale kankɔrɔsigi bulon kɔni labana ka polititɔnw olu ka sariya bajuba o kɔni su don o baaraw kɔni kɛra kunungo tɛnɛ février kalo tile 9 san 2026 min baaraw kɔni kɛra u ka lajɛ kɔni o senfɛ ela ka fɔ polititɔnw ka sariya baju min n'o bɛ kuma polititɔnw sigicogoya kan ani foroba musaka kɔni bɔli ka di u ma u ka baara kɔni kɛnɛ ani yɛrɛkofɔ baaraw ko ka dansigi olu bɛɛ lajɛlen na wa ka a sariya yɛrɛ kɔni baju bɛɛ lajɛlen kɔni o furan ka bɔ yen wa jamana ɲɛmaaw ka fɔ la ko nin b'a to hakili jagabɔ kura o bɛ se ka kɛ yaasa ka na ni fɛɛrɛw ni taabolo ni taasira kuraw ye politiko kɔni ale nasira o bunako kan. Congo RDC jamana kan olu ka jamana ɲɛmaa Félix Antoine Tshisekedi ale kɔni a senbɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka taa Angola n'o o faba ye Luanda o kɔni ye min na ani Joao Lourenço ale ni Faure Gnassingbé Togo jamana ɲɛmaa u kɔni ye ɲɔgɔn ye min kɔni senfɛ a taara ni min ye o de ye furugu ni fɔɲɔgɔn min ni o bɛ ka Congo RDC ni a dafɛ jamanaw kɔni olu fɔ ɲɔgɔn kɔ a kɔni taara ni hakilina min ye o de ye ka fɛɛrɛ dabali kɔni bila sen kan AFC M23 ka se ka olu maa kofolen kɔni olu ɲangi ka fara Wuranda o jamana yɛrɛ kan ni ka laban ka Wuranda jamana ale kɛ dɛnkɛrɛfɛ kɔni o nasira siratigɛ ye ko kan ko ni jɛɲɔgɔnya baaraw kɔni olu nasira o siratigɛ fɛ. Maliba TV jabarani filɛbaw ni ne kɛra aw garisɛgɛ ka bi kunnafoni sentelima o waati kan ne aw an bɛ k'a bɛɛ da ɲɔgɔn ye diɲɛ waati wɛrɛ.